malien den fɛn mana san 18 sɔrɔ wule bɛ se ka bila i ma surasiya hukumu kɔnɔna la walasa ka jamana lakana an sɔnko mara kɔnɔna la fɛn min ye bingani wale caman ye marifatigiw fɛ o taara ka yɔrɔ caman sɛgɛrɛ halisa lakanabaliya hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko gosi mara kɔnɔna la an ka finitigilaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka jadisiw ka ataki caman repousser faransi y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye seko ni dɔnko kɛbaga minnu bɛ Mali Niger ani Burkina k'olu tɛna se ka ye ɲɛnajɛ la a ka dugukolo kan tuguni n balimaw aw bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye arabadon septembre kalo tile 14 ka kɛɲɛ ni gouvernement ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ mercredi i b'a ye k'a fɔ ko o conseil ministre kɛnɛ kan n'o o ɲɛmɔgɔya bɛ président la transition bolo colonel Assimi Goïta i b'a ye k'a fɔ ko u ye décision dɔw ta a décision na kumaba dɔw ye k'a fɔ ko malien fɛn fɛn mana san 18 sɔrɔ ko o bɛ se ka wele fintigiya minɛn kɔnɔna la walasa ka taa jamana lakana i n'a fɔ an yɛrɛ ka jamana sariya sunba b'a fɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an ka jamana ye kɛlɛ min daminɛ kɔran fanfɛla la ani camancɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la fɛn min an ka fintigilakaw u mago bɛna jɔ dɛmɛ la kosɛbɛ fɛn min ye mɔgɔ ko ta fanfɛla ye o hukumu de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ fɔ fɛn ma ko réservistes ni o ye mɔgɔ minnu bɛ se ka ta ka former surasiya minɛn kɔnɔna la walima maaw bɛ yen nɔ minnu tun bɛ surasiya kɔnɔna la ni u démissionnera walima maa minnu bɛ yen nɔ ni u y'u ka hakɛ ɲini k'a fɔ k'u bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni o ye retraite ye hali ni taara retraite la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye san 5 ye o bɛ d'i ma i ka to jamana ka bila la ni mago jɔr'i ma san 5 kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko wele bɛ se ka se nin maa bɛɛ lajɛlen ma walasa ka se ka na fara Mali armée kan fɛn min ye gɛlɛya min ni an b'a kɔnɔna la ka se ka a kɛlɛ in kɛ ni lase in kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye SNJ ye ni o ye service national de jeunes ye ni o ye an ka yɔrɔ ye yɔrɔ min na ni a bɛ waati damadɔ bɔ ni maa min passera fonction publique la fɛn min ye surasiya kalan ye i bɛ taa ka taa o kɛ fɔlɔ sanni k'i ka baara daminɛ e mana passer baara o baara la a kɛra école maîtrise ye o a kɛra dɔgɔtɔrɔya ye o fonction publique bunnaw kan fɛn min ye service national de jeunes ye n'o ye formation militaire i bɛ taa ka taa o kɛ i b'a ye k'a fɔ ko o maakɔrɔ caman y'a yira k'a fɔ ko olu labɛnnen don gouvernement ka nin sigi kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ taa comme réserviste ka don Mali armée kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni an ka gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye armée sariya ko o de bɛna boli a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan bara filanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye an sɔnko mara ye i b'a ye k'a fɔ ko alamusadon septembre kalo tile 13 ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigiw ye olu donna dugu fila la dugu min ni an b'a wele Tojel Bara ani Tanal n'o olu bɛ an sɔnko mara kɔnɔna la kibaruya min sɔrɔla ka bɔ dugudenw yɔrɔ la o de ye k'a fɔ ko marifatigiw nana u caman tun bɛ moto sanfɛla la fɛn min ye u ni dugu fila ninnu ye u nalen u ye maa fɛn fɛn sɔrɔ nɔ u ye ala minɛ ka marifa ci mɔgɔw la marifa cilen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Tojel Bara ye i b'a ye k'a fɔ ko nin marifa ci in senfɛ duguladen maa 9 o ni tora la fɛn min ye Tanal ye i b'a ye k'a fɔ ko maa 2 o bɔnɛla a nin na nin dugu fila in bɛɛ lajɛlen la i b'a ye k'a fɔ ko marifa ci in kɔfɛ maa caman banala fɛnɛ maa minnu ni u taara ni olu ye an sɔnko dɔgɔtɔrɔso la halisa kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye mairie baarakɛlaw ye mairie ɲɛmɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ ko attaque nin waleya cɛjugu in ko a kɛra i b'a ye k'a fɔ u ye a laɲini fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye lakana ye ko ka se ka sabati kosɛbɛ an sɔnko mara kɔnɔna la kibaruya sabanan min bɛ an bolo o de ye k'a fɔ ko gosi mara ye fɛn min ye an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka jadisiw ka attaque dɔw repousser dugu caman na i b'a ye k'a fɔ ko gosi mara in kɔnɔna la fɛn min ye embuscade 2 o de dara an ka fintigilakaw ɲɛ fintigilakaw dɔrɔn kun tɛ sabula u ni civil mobiliw caman kun don i b'a ye k'a fɔ ko attaque in senfɛ fɛn min ye an ka fintigilaka maa 2 ye olu sara maa 3 ɲɔgɔn olu banala hali maa minnu tun bɛ yen nɔ k'olu tun bɛ mobili civil la n'o olu tun bɛ surasi convoi ni u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigi ninnu ye u ma wolomali kɛ a la u ye mugu ci fɛn min ye civil mobile fana la o kɛra sababu ye fɛn min ye maa 17 ye o banala civil mobile ninnu kɔnɔna la kibaruya min sɔrɔla ka bɔ surasiw ka kunnafonidiyɔrɔ la o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin waleya ye k'a b'a jira k'a fɔ maa minnu ye nin kɛ a maa ninnu u mago tɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko i ye civil ye k'a fɔ k'i bololankolon don u bɛ ka bɛɛ de gosi bere kelen na nin waati in na kɛlɛ in hukumu kɔnɔna la nka kɛlɛ in kɔnɔna la an ka surasiw fana ka wulikajɔ fana kɛra sababu ye ka fɛn min ye terroriste maa 12 ye ka dankari kɛ olu la pick-up den 2 o n'a kɔnɔna marifaw ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ halisa surasiw b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka mission ye ni o ye ka mɔgɔw n'u bolofɛn lakana ani ka jamana fɛnɛ lakana k'a fɔ ko o mission ko a da tɛna to la u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati walasa u ka mission u ka se ka a kɛ cogo min na kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ Faransi kan fɛn min ye Faransi ɲɛmɔgɔso u bɔra ni lase dɔ ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye seko ani dɔnko kɛbaga minnu bɛ Mali Burkina ani Niger ko olu tɛna se ka kɛ ɲɛnajɛ kɛ Faransi dugukolo kan tuguni i b'a ye k'a fɔ ko nin kibaruya in maa min fɔlɔla ka bɔ ni a ye o kɛra fɛn min ye Claude Siard ni ale ye radio baarakɛla ye min bɛ deli ka fɛn min ye seko ani dɔnko tigilamɔgɔw wele a ka plateau sanfɛ walasa ka kuma seko ni dɔnko kan i b'a ye k'a fɔ ale kɛra maa fɔlɔ ye min bɔra ni nin kuma in ye o senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin déprogrammation ko kuma min fɔ k'a jira k'a fɔ ko seko ni dɔnko tigilamɔgɔw minnu bɛ nin jamana saba ninnu na k'a fɔ k'olu tɛna se ka ɲɛnajɛ la Faransi a y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka plateau kan a ma mɛn kosɛbɛ ale ye yen duguden kelen ta ni o ye burkinabé dɔ ye n'u bɛ o artiste yɛrɛ wele ko Dudanji wa a y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko don n'a nataw la ko artiste caman welelen don ale ka plateau sanfɛ minnu ye maliyɛnw ye minnu ye nigériens ye fo ka taa se farafinna jamana yɛrɛ artistes ma ko wa ko ale kɔni a ka émission kɔni tɛna jɔ ka a sababu kɛ nin wa décision min taara Faransi ɲɛmɔgɔso fɛ
kɔfɛ ko fo n'u u ye ale nɔ labila. I b'a ye k'a fɔ ko o lasew kɛlen kɔfɛ fɛn min ye bɔlɔlɔ sira fɛ kumaw ni fɛnw cayara kosɛbɛ. O kɛra sababu ye fɛn min ye Faransi seko ani dɔnko minisiriso o fana ye lase kɛ. Lase min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin décision min ko ni a taara ko a ma ta k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ don k'olu y'a ta ka kɛɲɛ ni lakanako bunangu min bɛ nin jamana saba ninnu kɔnɔna la. Ko sabula depuis août kalo tile 7 fɛn min ye visa dili ye Niger, Mali ani Burkina Faso ko olu tun ye o bɛɛ lajɛlen jɔ. Wa ko u ni baaraɲɔgɔn min fana tun bɛ u ni nin jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ tali kɛ seko ani dɔnko kan k'u tun ye o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri. Ko wa nin déprogrammation kuma min bɛ k'a fɔ ko a tɛ mɔgɔ concerné mɔgɔ minnu ni olu ka visa b'u bolo n'u u ka concert n'u ka ɲɛnajɛw ni fɛnw caman kun programmera ka kɔn nin décision in tali ɲɛ. Malama nin bɛ dansegin kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Aw ni ce a ka kulomajɔ la. A k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.